An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni la sutuma bi araba ye araba min n'a bɛnnen bɛ nansarasan kalo 10 na octobre kalo dɔ bi y'o tile 26 ye ka bɛn 2022 san ma farafinkalo bɛ n'i y'a sɔrɔ ye mawuludu kalo ye kisi nama bɛ an kuntigi kan ale bangena kalo min kɔnɔ la bi y'o tile 29 ye jate la san kalo sabanan don Hijira san 1444 san dudugo de bi kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ karido wulikajɔ kɛba n'o ye jariwala tigilamaw ye u ye mugujugu k'o bila k'o da dozolaka dɔw ɲɛ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na B6 ale ni dina cɛ o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la nadaninkaw fɛ siribala ale marabolo kɔnɔ na ɲɔnɔ sɛrigili don wulikajɔ kɛra ye kana maa dɔ minnu fɛ ntɛnɛndenw ka taa n'o ye kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ na lakanabali a kɛra ni na kɛra k'a fɔ Bamakɔ kɔnɔ na sirakɔrɔ negetanakaw fɛ kunungo bani dɔw de taara marifa da maaw la tilegan dirindiri fɛ ka se ka marifa ci fo maa dɔw jɔngina kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se bi min ka dɔn k'a fɔ an ka jamana sariya sunba o lakurakurali baara min bɛ sen na o ko bɛ cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kunbaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali ala k'a ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka lɔdɔn k'a fɔ ka cɛnakaw fɛ juma tɛmɛnen in na min ye osofɔrikɛ min n'i y'a sɔrɔ ale kasarala nin na n'o ye Usman Tale kunnafoni kunfɔlɔ kun dira ma k'a fɔ ko a ka secrétaire k'a n'o de bɔnna nin na an b'a ladɔn k'a fɔ min ye dugu sigibaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya kɛɲɛnabaw tilala o kɔfɛ ni ka kunnafoni yɛrɛ ka se ka lakika di an ma a fɔra k'a ka secrétaire musolama min n'i y'a sɔrɔ n'o ni Tali kɔni n'o fara fɛ k'o tɛ osofɔrikɛ fali la maa fila kɔni fara osofɔrikɛ ye wale fa waati min na o y'a sɔrɔ secrétaire kɔni k'ale kun tɛ yen maa wɛrɛ de tun bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o tɔgɔ ye Adama o yɛrɛ bɛ bɔ i ka dɔn k'a fɔ Kacɛna marabolo kɔnɔ na dugu min bɛ yen n'a bɛ ko Bɔla ale bɛ bɔ yen nka a y'a ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ jamana kɔkan na Kongokaw fɛ yen a ye du dɔ de san Segu a nana du in kɔni sannen kɔfɛ n'a ma ɲɛ a nana bɔ so Kacɛna sugu dɔ o ye juma de ye a taara yen de ka taa charbon dɔw san charbon sannen kɔfɛ k'ale b'a ka sariya dafa a bɛ taa osoforo yɔrɔ la ka taa sɛbɛnfura kɛ a ka charbon na ale selen kɔfɛ n'a ni osoforo b'o sɛbɛnko la waati min na n'o ye Usman Tale waleyajugu kɛba ninnu de nana don o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la ka marifa ci an b'a ladɔn ka fɔ filabali la ka se k'u filabali ka sara u ni na ko baara ninnu kɛra ten de Kacɛnakaw y'a yɛrɛ ka fɔ hali bi u bɛ wele min bila jamana ɲɛmaaw ma nin ye Kacɛna yɛrɛ siɲɛ fɔlɔ ye nin ka kɛ ye Segu marabolo kɔnɔ na sɔnni ka se bila Kacɛna sira u bɛ fara sirababile bɛ fara ka sin ye ma u y'a yɛrɛ ka fɔ nin kɔni kɛlen dugu kɔni kɔnɔ na bɛɛ sirannen bɛ olu yɛrɛ ka dɔn k'a fɔ u sigilen kun tɛ nin u jɔn tɛ nin ka tila ka na nin kɛ k'a kɛlen bɛ ka maa caman dabali ban an bɛ fɛn min fɔ minnu y'a kɛbaw ye an bɛ dugawu kɛ hali bi ala k'an ka jamana don waleyajugu kɛbaw olu kalo de bi la n'an bɔra ye B6 kɛrɛnkɛrɛnnenya ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na B6 commune Toridagako Karido dozolaka minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u fara ɲɔgɔn kan nin waati na u ka dagaw sigilen bɛ i ka dɔn k'a fɔ Ndobugu ani Dila u kɛlen bɛ ka dozo ka dagaw sigilen bɛ yen nin waati na fɔlɔ gɛlɛyaw tun bɛ taali la nka bi kɔni k'i ka dɔn kasangani ni lakanabaw kɛlen bɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma wulikɛjɔw bɛ sen na ye o dozokulu olu de bɔtɔ la bitura dozodaga la k'u kunda yen nka jariwala tigilamaw taara u daw ɲɛ ka mugujugu wuli u la ka tila ka marifa ci u la a kɔni kɛra kasara ye maa 6 kun maa 5 olu jɔngina nka maa kelen bɛ yen n'o ma jɔnge ale kɛla k'u ka marifa ta u yɛrɛ k'u dɔ ka marifa ta ka sɔrɔ ka jariwala tigilama ninnu u ye mugu ci ɲɔgɔnna kɛ kɔfɛ an ka jamana lakanabaw ye bolomagɛn ta ka ɲɛ s'u ma yaasa ka nin bɛ le prɛtikɛ di an ma Sinɛ Danbele b'an bolo nin waati na nɛgɛ kan e ye jɔnni ye. Ne ye Sinɛ Danbele ka bɔ Betura Madinakura. Sinɛ Danbele an ye kunnafoni sɔrɔ ko dozo yɛrɛla mugujugu kan B6 ni Dila cɛ a ko kɛra cogo di. Ablaye a kɛla dimanche don nin komi an ka dozo kan bɛ Ndobuguba la ani Dila u bɔla yan k'u bɛ taa ala ka kɛla u taatɔ u taara min da an ka mɔgɔw ɲɛfɛ mɔgɔ 6 don ka sɔrɔ ka mini wuli n'u ye ala ka nin ka kɛla mɔgɔ si ni ma to mɛ mɔgɔ 5 banana mɔgɔ 1 de wulila ka marifa ta ni ka u jaabi parce que u kun sigilen bɛ tu kɔnɔ fili kun b'u bolo mini wulila min na u labanna ka kɛ an ka mɔgɔ kan marifa donc min ma banna kosɛbɛ ale ye mugu ci min na u siranna ka gɛrɛ u bolila o yɔrɔ bɛɛ irisi ninnu wulila ka bɔ Dila ka na
an ka mɔgɔw banabaatɔ sɔrɔ yen ka fura k'u la ne yɛrɛ de ye kapitɛni wele ka ɲɛfɔ an ye kapitɛni ye mɔbili bila ka na ani sɔrɔsiw u nan'u ta fo o yɔrɔ la ka tila ka fura k'u la ka taa n'u ye ɲɔnɔ bana kɔni alhamdulillah an b'a fɔ a ka fisa dɔw yɛrɛ nana sɔrɔ o dusukun kamikami de banna mais an bɛ ala fo hali bi ala k'an dɛmɛ ala ka faso in suma jɔyɔrɔ foyi t'an na ni faso in dilanli ni faso in sumali tɛ mɔgɔ caman bɛ o t'a fɛ faso ka suma mɔgɔ minnu da bɛ lɛlɛlɛlɛ olu b'u yɛrɛ dɔn an b'u dɔn faso bɛ lafiya cogo min an b'a a kɛ ten hali ni ne sinɛ nɔ yela faso tiɲɛni na ko ne de bɛ jadisiw fɛ mɔgɔ yela la i kan ka fa wa i ka fa fana lakanaba minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnya ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ aw minnu ye dozolakaw ye aw bɛ ɲɔgɔn kalama wa an bɛ ɲɔgɔn kalama fɔlɔfɔlɔ lakanaba minnu nana anw n'olu kun tɛ ɲɔgɔn kalama mais bi lakanaba minnu nana u mago bɛ faso dilanli la an bɛ ɲɔgɔn kalama an tɛ foyi kɛ k'u t'a kalama an bɛ ɲɔgɔn kalama komi faama ye gundo dɔw u bɛ se ka fɛn dɔw kɛ dogo la u tɛ se ka fɔ an ye an tɛ jigin olu la an bɛ don min na ko bi yalima mara yi a kunbɛ sumani kan wa mara in kunbɛ sumali kan wa a bɛ suma fana faama minnu nana kun k'a daminɛ kɔmana na ka na kapitɛni na porogɛrɛri kɔrdinatɛri a bɛɛ juzi minnu bɛ an ka sigida la faama bɛ an b'a bɛɛ fo a bɛ komi sisan u ye faama ɲuman de tɔmɔ k'a bila ka na yan anw kɔni fɛ u ka faama ninnu yɛrɛ to yan k'u ka baara kɛ sɛgɛsɛgɛlikɛlaw n'u y'u ka sɛgɛsɛgɛli n'u ɲɛ u sela min ma k'a fɔ fanga k'a donna fanga ka bɔ ta o t'anw ka kuma ye fanga ye min dɔn olu yɛrɛ de b'u ka baara kɛ n'o tɛ fanga tun bɛ anw de nɔfɛ ka tɛmɛ fɔlɔ mais u nana ye anw bɛ dilanli de kɛ o de la minnu nana sisan u nana ko u b'a fɛ an ka baara kɛ tiɲɛ kan an ko an bɛ o tiɲɛ kelen kan donc o de y'an kɛ ɲɔgɔn fɛ ne ka kuma laban na an bɛ dugawu kɛ Hasimi ni a ka gouvernement bɛɛ ye Mali bɛɛ ala k'a suma mɔgɔ ko Mali tɛ suma ala k'a suma su kan ni kɛlɛ ni mɔgɔ y'a kɛ nafolo ɲini hali ni miliyari sɔrɔ ala k'a don ordonnance la k'e ka du ci wa kɛlɛ kana ban dɛ ni jugu bɛɛ mɛ yɛrɛ yira anw kɔni dugawu kɛ jugu y'u yɛrɛ la parce que anw ka jugu y'u yɛrɛ yira an balodan k'a fɔ ni tun ye Sine Danbele kan ye an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi na lafiya yarabi ala ka o sabati n'an bɔra ye ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ hali bi min ye Siribala e ka dɔn ale komini kɔnɔ na nadaninkaw fɛ yen sibiri kɔfɛ u kɛlen kɔfɛ ka wulikajɔ kɛ ni kana masiw jeni ka maaw gɛn ka bɔ foro kɔnɔ k'u tilala ka na maa wɛrɛ minɛ dɛnɛ don ka taa n'o ye yaasa ka piratigɛ di an ma min ye Bokari Fofana ale b'an bolo nin waati na e jɔnni ne tɔgɔ Bukari Fofana ne b'o bɔ Nadani yɛrɛ a bɛ ɲɔnɔ cercle de la mais a bɛ Siribala komini de la Bubakar Fofana sibirido ko jadiwala tigilamaw nana maaw gɛn ka bɔ foro kɔnɔ ka masiw jeni ndɛnɛ do tuguni k'u kɛla kana maa dɔ minɛ dugu kɔnɔ ka taa a ko kɛra cogo di ndɛnɛ Lazara sɛnɛ kɛ dɔɔnin kɛ u nana an ka dugu dawolo la ka na ni cɛ ne sigilen sɔrɔ a b'a ka foro dawolo la ka bɛnɛ dalen don a fɛ a ka so dawolo la komi ale yɛrɛ ka so mabɔ ma dugu la dɔɔnin u bɔra kɔfɛ de k'a minɛ o y'a sɔrɔ turanan de b'a bolo a ka yɔrɔ la ka misi ninnu fɔ ne ka taa n'u ye u taalen kɔ misi kelen pɔkɔtɔla ka b'u bolo kɛ na o y'a sɔrɔ cɛ in yɛrɛ ka denbaya la a ka denmisɛnnin de tun bɛ na denmisɛnnin 2 u tugura cɛ in kɔ ka taa u ye denmisɛnninw gɛn ka segin k'u ka segin ka bɔ a nɔfɛ u taara ni cɛ ye hali an bɛ yɔrɔ min sisan an ma kibaruya dɔn a na an kɔni wele ci fanga bɛɛ an ma se ka kunnafoniya foyi sɔrɔ lakanabaa ko la tuma minnu ka tiganga min fɔ an ka bɔ dugu yɛrɛ de la an ka gɛn ka bɔ yan pewu fɔlɔfɔlɔ u y'a daminɛ dozolaka minnu ma k'u k'u ka marifa n'u ka fɛn di an ye dugu bila u ye u nana an ka sow kɔnɔ jeni yan nɔ an seginna ka n'o la ka n'an sigi o la a kana kɛ an di lafiya yɛrɛ fiyewu fiyewu kumaw bɛ senna ko lakana kɔni k'a sabatira kosɛbɛ an m'u ye fɔlɔ o ma s'anw ma yan nɔ fɔlɔ an kɔni mun ɲini jamana ɲɔgɔn fɛ u k'an ka gɛlɛya jateminɛ kɛ a kɛmɛ an ka mori bɛ taa malo de doni foro kɔnɔ sisan a dɔw wotoro la ka n'a gosi so i yɛrɛ ka dukɛnɛ na a tɔ ka mɛn mori bɛ taa malo de gosi su fɛ i k'a ta ka na bila i ka so ka n'a gosi yen nɔ a tɛ ka gosi tirolisiw fɛ ne yɛrɛ mun filɛ k'a fɔ ne ɲinɛ yɛrɛ nada dugukolo kan an ma sibiri d'a kan an ka yan yɛrɛ a foro caman de to yɛrɛ na pour que k'a sababu kɛ gɛlɛya sababu ye dɔɔni yɛrɛ mun dara sisan a kɛmɛ an tɛ se k'o kan yɛrɛ n'u ɲininka u b'a fɔ ko foyi t'an ka commune na mais anw lafiyalen tɛ yan dɛ anw lafiyalen tɛ fiyewu yɛrɛ de u k'a laga k'anw dɛmɛ pour que nin gɛlɛya bɛ se ka wuli ka bɔ anw da la cogo min na an kɔni ka laɲini de y'o ye an balodan k'a fɔ ni tun ye Bubakar Fofana kan ya fɔra cogo na an bɛ dugawu kɛ basigi lafiya ala ka sabati an ka jamana fantan nɛnɛ bɛlɛlen fɛ n'a fɔra an sigi cogo la ala k'an bɛɛ to tan maa min sigilen bɛ dugumɛnɛso dɔ la o t'a fɔ a minna o la de ala ka tile ɲuman d'a ma n'an bɔra ye min ka dɔgɔ sira kɔrɔ nɛgɛtannakaw fɛ yen kunun ko bani dɔw taara marifa ci maaw la u ka feerelikɛyɔrɔ yɛrɛ de la ka tila ka dangɛ ko yɔrɔ yɛrɛ ko ani daramu lakaw daga yɔrɔ dɔ ye k'u man jan wa wele bilal'u ma kunnafoni na k'olu ko olu ma yamaruya yaasa ka piratigɛ d'a ma Siri Kulubali taara kɛnɛ kan baara in kɛra cogo min na a ye dɔw yɛrɛ ɲininka minnu bɛ n'a kɛra olu yɛrɛ la maa dɔ b'u ka sira di an k'u lamɛn ne tɔgɔ ye Gawusu Tesugu ye a
attaque de kɛra yan an ka butigi la kana an kɔrɔkɛ attaque ka barake k'a ka wari minɛ bon zon minnu nana olu ye kisɛ ci banabaatɔ dɔw yɛrɛ bɛ urgence na fɔlɔ o ye olu bana kɛrɛfɛ mɔgɔw donc an kɔrɔkɛ yɛrɛ fɛn ma k'a la mais an bɛ min fɔ jamana autorités ye yan nɔ sirakɔrɔ gendarmerie min bɛ yen u ka kangari da chef de poste ye a ka baara kɛ a kɛcogo la fama bila kun ye ka civiliw garder mais olu bɛ sigi attaque bɛ kɛ yan nin t'a siɲɛ fɔlɔ nin ye attaque siɲɛ naaninan de attaque ka kɛ kɛnɛma o ye tiɲɛ mais kana kɛ so kɔnɔ yan an tɛ se k'o faamu kungo kɔnɔ an balimaw bɛ ka fa ye an bɛ k'o ɲɛɲini so kɔnɔ yan fana zon b'an kan kisɛ feerelaw an bɛ kangari da civiliw yɛrɛ de ye commerçant minnu bɛ kisɛ feere kɛrɛnkɛrɛnya ma an bɛ baga autorité ma mais an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye minnu bɛ commerciya kɛ ka kisɛ feere u ka kisɛ feere cogo dɔn n'o tɛ ou bien faamaw ka wuli ka jɔ ka kisɛ feere yɛrɛ bali pewu parce que a bɛ k'anw yɛrɛ de tɔɔrɔ population civile ou bien soit u ka droit di commerçant ma commerçant bɛɛ lajɛlen ka marifa mara a kun ye a yɛrɛ fɛ yen n'o tɛ ka na kɛ don o don mɔgɔw bɛ na barike ka u ka miliyɔn minɛ k'u ka miliyari minɛ tilekan dere e yɛrɛ k'a lajɛ nin waati in na mɔgɔ minnu ye u kɛ u yɛlɛla moto kan u bolila u taara u si ma sɔrɔ. Ne tɔgɔ n'o ne jamu Diko an ye kisɛ cikan mɛn kisɛ fɔlɔ cira ka ca 3 minutes an bolila ka na donc o kɔnɔna la kisɛ filanan cira kɛlɛkɛ 3 minutes ɲɔgɔn mɔgɔ naani bɔ ɲɔgɔn kɔni kisɛ y'o sɔrɔ gendarme sigilen ɲɛ bɛ a la an taara u ɲininka mun na zon tɛmɛna o la an ma wuli u ko ordre ma di olu ma ko et puis k'olu k'a t'a dɔn ko maramafɛn fasugu minnu bɛ zon ninnu bolo. gendarme y'o fɔ k'u to min. gendarme y'o fɔ k'u to u ka poste la an de taar'u sɛgɛrɛ f'u ka poste la bon an kɔni bin kɛra an kan aw dun ma na aw ye mankan mɛn aw ma na mun na u ko bon ko droit tɛ olu bolo ko olu t'a dɔn maramafɛn qualité fɛnɛ min bɛ mɔgɔ ninnu bolo. sirakɔrɔkaw ko ka gendarmerie wuli ka bɔ yen sirakɔrɔ polisiw nalen sisan cɛ sirakɔrɔ polisiw ye baara kɛ an b'u fo mais ninnu tɛ ko kunna yan nɔ dɛ u ma deli ka baara sirakɔrɔ gendarmerie ma deli ka baara yɛrɛ kɛ yan nɔ u bɛ fɔ sugu kɔnɔ ni magasin attaquera nin y'a siɲɛ naaninan ye magasin delila ka attaquer ka gendarme to a kɔnɔ yan nɔ fitiri waati la magasin attaquera ka gendarme da disi kan yan nɔ yɔrɔ a tɛ tɛmɛ o kan magasin attaquera nin y'a siɲɛ naaninan ye o ma an bɛna mun de kɛ an bɛ taa an kunbɛn an ma jamin donc mun b'u fɛ u k'a fɔ an ɲɛna quoi mun bɛ gendarme ninnu fɛ u k'a fɔ an ɲɛna u sigi kun ye mun ye sirakɔrɔ yan nɔ u k'a fɔ n'u bɛ ka anw lakana de ou bien n'u bɛ min na u k'a fɔ n'u tɛ se ka anw lakana fɛnɛ u ka y'an bila aw i ye marifa mankan mɛn anw civil bolila ka na mais olu ma se ka déplacer ka na an bɛ t'u ɲininka fɛnɛ ko droit ma d'olu ma. an balada k'a fɔ ni tun ye sigidalama dɔw kan ye kɛnɛ in kan Siri Kulubali kɛla maire délégué min bɛ yen k'a ka kuma bara di ale ma maire délégué min bɛ Sirakɔrɔ Nɛgɛtana tɔgɔ la ale ye min fɔ o filɛ. ne ye Saka Jire ne ye Sirakɔrɔ Nɛgɛtana maire délégué min kɛra an ka sigida la bi insécurité ko de don les bandits armés marifa b'u bolo u bɛ mɔgɔw sommer bon o kɔni u nana yɔrɔ min kama yen bi transfert d'argent de bɛ kɛ bon a siɲɛ fɔlɔ tɛ a siɲɛ filanan tɛ u bɛna pɛngɛ kɛ yan mais u bɛna kuma min na o y'a sɔrɔ su kora pɛngɛ bɛ mais bi u nana vers 17h u nana moto la u y'u ka bolo u donna mɔgɔ minnu tun bɛ da la u y'u ladon k'olu da u tɛ se kan bon ka sommation kɛ bon u mago tun bɛ wari caman na wari caman sɔrɔ mais wari min kɔni bɛ Orange Money bolo kɔrɔ u y'u bolo fɛngɛ dɔw la k'o dɔw ta ka taa bon comme mɔgɔw commencera ka bɔ u bolila ka yɛlɛ moto kan u bɛ taa mɔgɔw y'u pourchasser bon quand même il y a eu des blessés légers mɔgɔ dɔw kɔni dɔw sɔrɔ u ye balle perdue dɔw bila ye dɔw sɔrɔ olu taara dɔgɔtɔrɔso la ala barika la bon ne ma to a la ce sont des actions de banditisme bon a waralen don cogo bɛɛ la Sirakɔrɔ yɛrɛ a bɛ k'an sɔrɔ yan an yɛrɛ bɛ ka disposition de ta pour que ka se ka nin kɛlɛ mɔgɔ suguya jumɛn de ye tu tun bɛ telimani fila la bon fila tun b'u kan mɔgɔ 3 donna mɔgɔ 1 tora kɛnɛma bon mɔgɔ minnu tun bɛ butigida la u y'olu ladon k'olu da u tɛ se ka opération ninnu kɛ bon an kɔni an informé an bɔra kalama kuma an ye polisi wele aussitôt ya kuma la polisi bɛna kuma min na ne yɛrɛ dara polisi kan an nana an y'a sɔrɔ u kɔni taara bon mɔgɔ dɔw y'u pourchasser u taara mais quand même an ma se ka dankari k'u la bon enquête fana bɛ sen na n'Ala sɔnna ma kɛra cogo min na ninnu kɔni u bɛ Sirakɔrɔ tɛgɛ bɛ k'u la inchallah. an balada k'a fɔ maire y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka tɛgɛ da u kan min ka dɔn k'a fɔ lakɛnɛbaw ye saga ni waati bɛɛ maa caman bɛ nin fɔ k'a fɔ ko an ye wele bila ko u b'an sɔn ka na nka a dɔw bɛ i b'a sɔrɔ baara dɔw bɛ n'olu ma sabati taali bɛ gɛlɛya nka n bɛ fɛn min fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko olu kɔni bɛ lakɛnɛ de kama ni gɛlɛya m'aw sɔrɔ wele bɛ bila olu de ma an bɛ fɛn min fɔ an bɛɛ lajɛlen k'an janto an yɛrɛ la ninnu bɛ i ka dɔn k'a fɔ an ka mara kɔnɔ na dɔw bɛ nin dɔn dɔw bɛ ka dogo anw yɛrɛ de kɛ ka so ye fɔlɔ ni k'u jira n'o kɛra u bɛ minɛ ka sɔrɔ u maramafɛntigilama yɛrɛ tɛ ala ka hakili ɲuman dan kelen na bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra yen capital polaku kulu min sigilen bɛ kɛrɛnnen na an balima filalakaw ko ka fila yɛrɛ ka don ba la u y'a yira k'a fɔ ko waleya caman bɛ kɛ maaw bɛ ka ɲugunya ta ka ɲɛsin filaw ma k'a sɔrɔ fila bɛɛ lajɛlen dun tɛ kojugukɛla ye o kɛra faraɲɔgɔnba ye ni ka ɲɛfɔli ko kan min ye kulu yɛrɛ ɲɛmaa ye Abu Sɔ n'i y'a sɔrɔ ale ye ministiriya kɛ an ka jamana kɔnɔ gouverneur kɔrɔ don o kɔfɛ ka taa se Burema Alayi Ba n'ale société civile o ɲɛmaa ye olu fila yɛlɛlen b'u ka hakilila de a ko senfɛ an k'u lamɛn. Ka fɔ
amago bi ben ni keliya ani sabe pour que malien denya akake be kele fala ko tala bamana ko tala ambe ke faso kele Musa Traoré din della ka kuma fo ko malien jamana korodi kabini eta malien yere makri Modibo Keita della ka fo ko sanni ikake bamana ye sanni ikake bobo ye kanisi ikake fula ye femere ye malien de ni kera malien ye bedi min be anga jamana kono kele ani bembaliya a caman tara ka da fulaw ko anga mogo jere anu ka masala u la famuya u kan famu an bu famu parce que jamana ye kelende flate an bɛ sigiyɔrɔ bɛ yan an bɛ kunya ni an sɔnna ka kuma ɲɔgɔn ya olu ka bi sigi o bɛ ta an ka faamabaw u ka hakilila na a bɛɛ y'a sira kelen de ka jira ka fɔ k'u tɔtɔ tɛ kɔfɛ k'u bɛ Mali yɛrɛ ka baara bɛɛ la ɲɛfɛ wa u se ye min ye u b'o fana jira. An balɔden k'a fɔ ni tun ye Tabital Plaku ɲɛma Abuso ka taa se société civile o ɲɛma n'i y'a sɔrɔ tali kɛ Burema Ala y'i ture ani tiɲɛlu kan ye u y'a fɔ cogo na bɛ dugawu kɛ jamana in basigi lafiya faamuyali ɲuman Ala k'o dan kelenya bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra ye o finitigi musolakaw olu bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kɛ sango bi jamana in mago bɛ bɛn ni kelenya minnu na musolakaw ka se k'olu yɛrɛ ka josɛrɛw ka se k'o bɛɛ lajɛlen latɔgɔtɔ o ye fara ɲɔgɔn in kunba ye kalanba kalan min u bɛ taa kalo 4 kalan na a baara kunfɔlɔw daminɛ tile 5 fara ɲɔgɔn kan o senfɛ min ye commissaire Acheta Traoré ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. An y'a ye k'a fɔ bibi na pour que ka muso ka hakɛw défend a tɛ se ka taa na anw musolakaw minnu bɛ tenni na n'an ma don a la o de y'a to tenitigi bɛɛ lajɛlen n'a bɛ f'o ma ko FDS sɔrɔdasiw b'o la gendarme b'o la protection civile b'o la ani anw polisiw b'o la donc an y'an bolo di population civile ma an ka se ka baara kɛ parce que gɛlɛya dɔw b'an ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye an ka don ɲɔgɔn na ye sira min b'an ni ɲɔgɔn cɛ o fana bɛ se ka ban cogo min na ani k'a yira population fana na an polisilakaw an ka baara tɛ minɛni dɔrɔn ka don kaso la u bɛ ka mɔgɔw tɔɔrɔ an ka baara dɔ fana ye ka dɛmɛ don adamadenw ma u bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ka b'u kɔnɔ o de y'a to an y'an bolo di société civile ma ka ni projet in baara kɛ n'a lancement kɛra bi kalo 4 de don donc kalo 4 na an bɛna mɔgɔ 60 an bɛna se ka dɛmɛ don olu de ma ka se ka olu former ni formation in banna sisan an bɛna plaidoyer de kɛ k'a yira faamaw na an ye nin baara min kɛ an b'a fɛ ka a waleya terrain sanfɛ. An balɔden k'a fɔ ni tun ye commissaire Acheta Traoré ni tun y'ale kan ye a fɔra cogo min na u bɛna kalan min ni k'o sigi sen kan Ala ka ɲɛta ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra ye faraɲɔgɔnba min kɛra ka jamana kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ ko baara ko kɔni ka se k'o yakubaya k'i ka dɔn ko hakilaw bɛna ta o kama kosɛbɛ kosɛbɛ ka se k'o don ba la Jamil Bitar ale ye M5 maa ye ale b'a hakilila don hakilila in kan an ka lamɛn. Ni baara kɛra ka ɲɛ la répartition là il faut pas que détournement fana ka caya Mali sɔrɔ bɛ boso o boso cogo la n'o tɛ n'i y'a ta k'a lajɛ fonctionnaire man ca Mali kɔnɔ comparativement à la population mais n'i y'a ye an bɛ sama-samali ni gɛlɛya caman na c'est parce que sɔrɔ de tɛ yen n'o tɛ a man di mɔgɔ si ye ni bolo fara a bɛ fɛn o les disparités dɔw tun bɛ yen c'est-à-dire que déréglage caman tun bɛ yen olu bɛɛ fɛngɛ na maintenant dɔ bɛ ɲa la dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la parce que même maintenant là les contrôles qu'on est en train de faire ni bɛɛ ye baara de o mais jɔn de b'a kɛ jinɛ t'a kɛ koyi mɔgɔw de b'a kɛ a jateminɛ kɛ i bɛ taa société dɔw la société dɔw tɔgɔ fɔli man di ye i bɛ taa olu ka sara pour le même travail i bɛ taa société dɔ la i b'a sɔrɔ c'est le 1/10 pratiquement parce que sɔrɔw tɛ kelen parce que n'i bɛ baara la o service kɔnɔna na olu bɛ entrée d'argent min kɛ o tɛ fɛngɛ logiquement jamana caman na i bɛ fonctionnaires ye kɛlɛ la c'est normal parce que dɔw bɛ yen par exemple quand tu prends les enseignants moi j'ai dit par exemple la Corée les fonctionnaires les mieux payés de la Corée c'est les enseignants pourquoi parce que denw ka avenir b'u bolo maintenant fɛnw min taara nin kɔnɔna na il faut k'a ka appliquer n'a ma appliquer ça va rester comme du papier. An balɔden k'a fɔ ni tun ye Jamil Bitar kan ye a fɔra cogo min na yarabi Ala baara ko jamana in kɔnɔna na Ala ka yakubaya n'an bɔra ye min ye avant projet o tɛ dɔ yɛrɛ dɛ jamana sariya sunba n'i y'a sɔrɔ yɛlɛmani minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o kan ka don ko kɔnɔna na kɛ kɔn o ɲɛ hakilila minnu taara k'a fɔ ko jateminɛ ka bolo u bɛɛ lajɛlen kan ka kɔn baara in yɛrɛ waleyali ɲɛ maaw bɛ k'u hakilila di o ko senfɛ min ye Abakar Siriki ale b'a hakilila da ko senfɛ an ka lamɛn. Ka bakurubaya la an bɛ se ka yɛlɛma min fɔ o ye fɔlɔfɔlɔ o ye yɛlɛma fɔlɔfɔlɔ min ye o ye préambule ye fɔlɔ n'i y'an ka constitution préambule ta k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ an ye yɛlɛma minnu don a kɔnɔ o ye jamana yuruguyurugu kɛlɛ bɛ se ka kɛ cogo min na désormais o kɛra valeur ye jamana kɔnɔna la
o mana bɔ yen nɔ i bɛ constitution sigidenw fɛnɛ ta n'i y'a sigidenw ta k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ sigiden ninnu kɔnɔna la min bɛ adamadenw yɛrɛ ka hakɛ yɛrɛ fɔ fɔlɔ i bɛna ye k'a fɔ yɛlɛma dɔw fɛnɛ donna o kɔnɔna la min ye ka musow tɔbɔtɔ kulu kɔlɔsi ka denmisɛnninw kɔlɔsi ani ka yuruguyurugu kɛlɛ o fɛnɛ bɛ droits et devoirs kɔnɔna la n'o bɔra yen nɔ i bɛna ye k'a fɔ yɛlɛma fɛnɛ donna fangaw tagasira la n'o ye président ani gouvernement olu cɛ ye constitution kɔrɔ kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ président tun bɛ se ka assemblée bɔ yen mais constitution kura in kɔnɔna la président tɛ se k'o bɔ yen bilen donc kura kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ fɛnɛ gouvernement ale tɛ se ka bɔ yen bilen ni assemblée tɛ se k'ale bɔ yen bilen k'a sɔrɔ kɔrɔlen kɔnɔna la assemblée tun bɛ se k'ale gɛn ani fɛnɛ i bɛna ye k'a fɔ constitution kura in kɔnɔna la ni wasabulon ta k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ sigida fila b'a kɔnɔna la min ye mɔgɔ minnu bɛ élu n'o ye députéw ye olu b'a kɔnɔ ani minnu bɛ nommé ka tila ka désigner n'a bɛ f'olu ma ko haut conseil de la nation donc o sigibolo fila olu de bɛna baara kɛ jamana sariya tali sira kan ani jamana sariya baara sira kan donc n'o fɛnɛ bɔra yen nɔ i bɛna ye k'a fɔ constitution kura in kɔnɔna la u ye laɲini caman kɛ min b'a yira k'a fɔ fɛnɛ désormais président de l'Assemblée nationale ale bɛ se ka bɔ yen a yɛrɛ mɔgɔw bɛ se ka a laɲini kɛ ale ka taga ka bɔ yen i n'a fɔ haut conseil de la nation fɛnɛ ale président olu mɔgɔw bɛ se k'a fɔ fɛnɛ k'ale fɛnɛ ka bɔ yen nɔ yɛlɛma caman donna fɛn in na min bɛ se k'a to fanga bɛ se ka sabati cogo min na jamana kɔnɔna la fɛn caman bɛ olu bɛ se ka dabila mɔgɔ kelen kana se k'i sago kɛ. An balɔnɛ k'a fɔ ni tiɲɛ Bakari Seri kan ye nin hokumu kelen kɔnɔna la Dr Ibrahima Sango baara in yɛrɛ min n'i y'a sɔrɔ n'a bɔra ka kɛ olu hakili ye mun y'a ko kan an k'ale yɛrɛ lamɛn. Musara Sunbani ni ale bɔra fɛn caman b'a la minnu ka ɲi an ka hakili la donc an ye kunnafonidilaw wele k'a fɔ d'abord que commission mun ye baara kɛ gafe in kan an b'u fo parce que u ye baara kɛ ni sɛbɛ ye u ye baara kɛ ni maliyɛnw ka hakili ye fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ ni kun y'a ye président sigi la u ko ko gafe la 92 gafe la n'o ye constitution de 92 ye u ko ko dimanche fila de bi président sigi premier tour ni deuxième tour ni ɲɔgɔn cɛ mais bi bi na gafe mun bɔra sisan u ko ko président sigi ni ko constitutionnel tilala ka baara bɛɛ la u bi semaine saba di pour que deuxième tour ka kɛ filanan mun b'a la mun an fɛ o ye ɲumanba ye o ye députéw ka sigicogo députéw ninnu fɔlɔ in na u kun ka sigili cogo la u b'a fɔ ma ko secrétaire majoritaire dɔrɔn de kun bi kɛ donc secrétaire majoritaire o kɔrɔ ye ko ni cercle minnu na député 7 bɛ yen ni parti minnu nana final la parti mun ye kalata n'a gagnera kalata la ale bi député 7 bɛɛ ta donc mun ma foyi sɔrɔ mun ma gagné kalata la u ti député foyi sɔrɔ k'a sɔrɔ i b'a sɔrɔ kɛmɛ sara la mun gagnera ale bɛ se ka 51 sɔrɔ kɛmɛ sara la mun ye 90 sɔrɔ a ti foyi sɔrɔ donc o tun ye problème ba ye maintenant o problème résolira gafe in kɔnɔ yɛlɛmana ma don yɔrɔ minnu na o ye yɔrɔ 5 ɲɔgɔn juge ka baara i b'a sɔrɔ jɛkulu dɔ de bɛ yen u b'a fɔ ma ko conseil supérieur de la magistrature o de b'a fɔ ko juge minnu kan ka nommer ani juge minnu kan ka fɛn kan ka fili far'u ka grade kan ani juge minnu kan ka taa cour supérieure na ou bien yɔrɔ wɛrɛ la ka place ba sɔrɔ o de ye conseil supérieur de la magistrature an ye hakili jagabɔ kɛ yɔrɔ minnu a ma mun ma nimisa wasa an bɛna di commission mɔgɔw ma donc u bɛ se k'a ta k'a lajɛ ni yɛlɛma ka don a la ka don a la sɔnni référendum cɛ. U y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ fɛn min ye ɲɛta ye ala k'an bɛn kelen ma jamana in k'a basigi n'an bɔra ye yirimajɔ sugu olu kɔni y'a yira k'a fɔ tiɲɛna ka kan sira dilan baara min bɛ yen k'olu yɛrɛ de tun sira dilan laɲini nka n'a ma ɲɛ k'a fɔ a baaraw bɛ sen kan ka taa pɔn kari min ye sanni feere maaw bɛ don ka bɔ min kɛ u bɛ tɛmɛ sira kelen min n'o ye pɔn ye a karila k'o yɛrɛ ma juguya dɛ nka u ɲɛ t'a kɛcogo la minnu y'a kari ko baara yɛrɛ tɛ ka k'a yɔrɔ la u kɔni ye fara ɲɔgɔnba kɛ siri kɔrɔlen tun bɛ kɛnɛ kan a ye ɲininkali kɛ maa dɔw la an k'u lamɛn. Awa Jawara tɔɲɔ min b'an kan bi a se ka fɔ ka ban ni ma fɛɛrɛ kɛ ka na yɔrɔ in dilan an ka se ka lafiya cogo min na a ma nɔgɔn dɛ mɔgɔw bɛ tilen ka bi ji la yan n'u ma fɛɛrɛ k'a la de hali n'u nana yiri dɔ da mɔgɔw ka se ka tɛmɛ cogo an fana ka dɔɔni sɔrɔ a ka wusa n'o tɛ mɔgɔw bɛ bin ni yɛrɛ gannen de la yan. Ne tɔgɔ Musa Tarawele an bɛ feere kɛ yirimajɔ sugu da yan sirako degun de b'an kan sira dilanlaw nana ka na an ka pɔn kari o dun y'a kari ka taa n'u ka sira ye u ma segin ka na baara kɛ yɔrɔ in kɔ bɛ ka yɔrɔ in bɛɛ entouré tɛmɛsira ko ka gɛlɛn sannikɛlaw o tɛmɛsiraw a bɛɛ ka bɛɛ degun a kɔni n'u sera ka baara teliya vraiment a bɛ diya an ye kosɛbɛ kosɛbɛ. Aw yɛrɛ kun fɛ pɔn man ka kari de a ka kan ka kari mais an kun fɛ ni sekɛla ma tuma min na k'a kari k'a kɛ teliya la o de kun cɛ ka ɲi ka na kari ka fili ka taa tɛmɛ ni baara wɛrɛ ye depuis a kari la a bɛ tile 6 bɔ sisan o tɛna na baara kɛ musow bɛ bɔ ka bin na ji kɔnɔ pɔn karilen nɛgɛ wuli dɔw bɛ sɔɔri ka don nɛgɛ ni ɲɔgɔn cɛ olu ma déviation dilan foyi olu kɔni nana kari dɔrɔn ka taa u ka sira fɛ baara dun ye jateminɛ de fɛn dɔ bɛ a tɛ degun s'i ma mais n'a bɛ mɔgɔw degun a ka kan k'a lajɛ a baara bɛ kɛ teliya la cogoya min na n'a tɛ kɛ degun ye mɔgɔw ma n'u sera k'a teliya o kɔni bɛ diya an ye kosɛbɛ kosɛbɛ commerçant bɛɛ bɛ ka plaigner wari tɛ ka sɔrɔ sannikɛlaw yɛrɛ bɛ ka degun tɛmɛsiraw bɛ degun hali minnu ka du bɛ yan fan fɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ degun kɔnɔ. Ne tɔgɔ Sitan Jara pɔn kari la an ye degunba
ba de sɔrɔ la sira in filɛ nin vraiment sira nin yɛrɛ a tɛ jɔ quoi sira min marché kosugu ni sugu na ma ɲɛ kɔ olu kan ka to fɔ ni baara sera pɔ ma kuma min na ka sɔrɔ k'a ci mais sisan olu y'a ci baramasa ma foyi foyi vraiment a kɛlen bɛ degun dan bɛɛ lajɛlen de an bolo u ye pɔn ci u tɛ ka foyi k'a la kabini u y'a ci u y'a bila o cogoya kelen na an bɛ ten nɔ o cogoya kelen na tan nɔ vraiment k'i bɛ degun don a kɛra y'an yɛrɛ de bolo mɛ anw bɛ yan nɔ an bɛna an ka dɔrɔmɛ kelen kelen an dayirimɛw ɲini a kɛra santigɛw si kun bilen kabini pɔn yɛrɛ tigɛra sugu yɛrɛ jɔra. mɔdɔ kun san dala don hakili sɔrɔ sɔrɔ cogo fɔlɔ bɛ kana mɔgɔ bɔn kari sira tɛ donna tɛ bɔra tɛ ne ma deli ka ɲɔgɔnna bila yɛrɛ ma deli ka ɲɔgɔn fɔlɔ ne bɛ bɔn kari i bɛ o mɔnsi i bɛ mɔgɔ tɛmɛ sira i b'o bila kɛrɛfɛ i bɛ digi dilan kɛrɛfɛ u bɛ kɛ yirimɔn dilan kɛrɛfɛ mɔgɔ bɛ tɛmɛ o kan a bɛɛ bɛ sɔrɔ bɔn kari mɛ kana bɔn kari i ma digi dilan i ma yirimɔn dilan. sori Ibrahim Sangare yirimajɔ miirida yɔrɔ bɛ miirida yɛrɛ la wa e ka yɔrɔ yɛrɛ cogoya lajɛ kɛ ne hakili bɛ se ka sɔn ni ma cogo min na ne yɛrɛ bɔra ka bi ala siɲɛ fila ji kɔnɔ yan yɔrɔ ɲɛ bɛ ɲiginɛ jɔlen na nin n tɛmɛtɔ la kabakurun i bɛ taama kabakurun sanfɛ ka bɔ ka bi ji la n ka telefoni n ka fɛn a bɛɛ ɲiginna min ka d'u ye u b'o de kɛ n'o tɛ min kɔni ka di anw ye kɔni n'o kɔni ɲama t'a sɔrɔ dilanbaliya la ka na kari k'a bila k'i kɔ don ka taa an bɛɛ b'a dɔn kɔnɔ lawulila tiɲɛni de kama bien mago tɛ mɔgɔw la kama n'o tɛ n'i mago bɛ mɔgɔw la n'i y'a kari kɔni kan k'a baara kɛ mɛ k'a kari k'a fili ka taa. an baladan ka fɔ ni tun ye yirimajɔkaw kan ye ka fɛn min fɔ n'i y'a mɛn naji dɔ fana su don nɔgɔya ti sɔrɔ ni gɛlɛya mana nka u ka fɛɛrɛ bɛlɛlen kɛ joona joona n'a ma ɲɛ u ye yɔrɔ dɔ bɔ yen sani u ka se yɔrɔ dɔ ma u ka yɔrɔ dɔ labɛn n'o tɛ a kɛlen bɛ degun ye yɔrɔ in na ye an bɛ dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma baara in k'a bila sababa minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ meriba kɛrɛnkɛrɛnnenya olu ka san nafolo baara kɛ nafolo da sera o kuma ma ni mun kan ka kɛ min ye Isa Balo ye ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. musaka min jateminɛ ma an fɛ 2023 kɔnɔna na ni district bɛ fɛ k'o laɲini pour que ka se ka baaraw kɛ o filɛ nin ye a bɛ faralen ɲɔgɔn de bɛn miliyari 62 ani miliyɔn 328 o n'a kun ka fɛn o tilamɛ tilayɔrɔ fila de n'o ye fonctionnement ye o ye an bɛ musaka mun kɛ ka service yɛrɛ kɛ wuruliman kɛ pour que service yɛrɛ bɛ se ka fonctionner baarakɛlaw sara b'o la essence b'o la ka minɛn san ka di baarakɛlaw ma o b'o la fɛn fɛn bɛ ni service tɛ se ka taa kɔ service développement tɛ se ka taa kɔ o y'o ye o de bɛ bɛn miliyari 53 ani miliyɔn 80 ani 59 o bɛ bɛn o ma bon maintenant mun ye investissement ye n'o ye sojɔliw ye minɛn san ka di voirie ma sira dilanw b'o la kuru kɔnɔw b'o la parce que an ka yɔrɔ dɔ bɛ yen ɲinɛ san ye donna fo ka don bureau kɔnɔ fo ka machine fɛn min bɛ k'a bɛɛ tiɲɛ donc olu ka kan ka dilan o baara kuma minnu bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko investissement o kan ka bɛn miliyari 8 miliyɔn 40 ani 69 o n'a kun ka fɛ donc n'i y'o fila de fara ɲɔgɔn kan o de bɛ taa bɛn miliyari 62 in ani miliyɔn 328 o bɛ taa don o ma donc an ka laɲini ye o ka se ka sɔrɔ n'o sɔrɔ ni ala ka ɲɛ donc baara dɔw bolo dalen b'an bolo an bɛna so baara an b'o ɲɛfɔ ye bon maintenant pour que o ka se ka sɔrɔ o tɛ ɲɛ fo an ka wele bila population ma parce que population ka participer n'o ye taxe sarali ye n'o y'a fɔ ma ko TDRL ani taxe devoir n'o ye ɲamanko fɛngɛw ye donc fo wele ka bila population ma Bamakɔ ko o sara n'o sarala waati min na o bɛ se ka an ka musaka ɲinilenw sabati n'o sabatira Bamakɔ haminanko ye mun ye bi n'o ye mɔgɔjɛya ye donc an bɛ se ka to o bolo kan mais salon ta kun ye miliyari 76 ani 6 ani miliyɔn 812 n'a kun ma fɛ donc salon ta kun y'o ye n'i y'a ye ɲinɛn tɛ jiginna ka tɛmɛ salon ta kan o tɛ dɔwɛrɛ ye gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ bɛɛ b'a kalama o gɛlɛya kama k'o taabolo kama an y'a ɲini ka jigin pour que vraiment fɛn min tɛ sɔrɔ n'i y'o kɛ a tɛ sɔrɔ donc a ka ca la an jiginna o de kama donc o différence ni ɲɔgɔn cɛ an jiginna ni miliyari 14 ani miliyɔn 400 ani miliyɔn 80 ani 4 an jiginna n'o de o de différence bɛ sanu Niger ani ɲinɛn ta cɛ donc ɲinɛn ta ye 62 salon ta kun ye 76 ye donc différence mun ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye an jiginna ni miliyari 10 ani 4 parce que an bɛ yɔrɔ min na bi bi in na gɛlɛya bi an baladan ka fɔ Isa Balo a fɔra cogo min na nafolo in yarabi ala ka tɛgɛ da kan n'a sɔrɔla a ka da donda fɛ ala ka kɛ ten n'an bɔra ye hali bi merilakaw hukumu kɔnɔna na fanakaw fɛ yen dɔgɔfɔrɔn ye tɛmɛnin na bɔlɔlɔ sanfɛla la a yirala k'a fɔ dɔ kɔni dira ka taa kunnafoni dɔw di k'a bɛ tɔgɔcɛni ta ni ka ɲɛsin merilakaw ma ko min ye o kuma yɛrɛ ye k'i ka dɔn ko dalu foyi t'a bolo la o waati kelen kɛla ka taa bɛn fanakaw fɛ yen u ka mairie olu ka se ka fara ɲɔgɔn kɛ u ka ɲɛma min bɛ n'o ye préfet ye merilakaw y'ale wele ka na kɛnɛ kan fɛn o fɛn sera ka k'u fɛ juru min tun b'u kana n'a fara ɲɔgɔn kan miliyɔn 100 kɔ k'u sera k'u sara olu y'o sɔrɔ mandat min bɛ n'i y'a sɔrɔ tɛmɛna olu fɔra olu kɔ ka se k'o baara kɛ a kɛra nisɔndiyakoba ye bɛɛ lajɛlen fɛ ka ɲɛfɔli kɛ Tata Fane ale maire ka conseiller dɔ ale ye min fɔ ye o filɛ. Ne tɔgɔ ye Tata Fane ne ye conseiller Gɛngɛ commune na an bɛna fana mairie la don min na
anw y'a sɔrɔ fɛn caman bɛ yen a ɲagaminen bɛ fana commune mairie la an bɛ don don min na baarakɛlaw kalo 8 u tɛ sara anw nana ka na o gɛlɛya dalen sɔrɔ an ɲɛ o kɔfɛ an nana juru fana sɔrɔ an ɲɛ juru min kasabiya bɛ taa fɔ $80,000 n'a kunkan fɛnɛ n'i ye baarakɛlaw ka kalo 8 faraw kan o fana musaka kan ka ti jɔ fɔ $15,000 jate la n'i y'o faraw kan an sera fɔ $100,000 ma an bɛ ala fo bi ye anw kunkɔrɔta don ye parce que anw bɛ don min na anw donna ni kan dɔ de ye an nana pour ka dugu bɔ kɛnɛ kan $100,000 ni kɔ kunkan fɛn anw y'o sara k'o ban pewu baarakɛlaw u bɛ yɔrɔ min na bi baarakɛla an b'a bɛɛ ka juru sara la k'a ban baarakɛla kelen tɛ yen ni kalo tile 25 b'a sɔrɔ mɔgɔ min ka sara ma di ma mairie kɔnɔ mɔgɔ bɛ se k'o témoigner ala an filɛ kalo min na an bɛ récession yɛrɛ la don min yɛrɛ kama na wari bila l'u ka compte la donc an b'a la fɔ ala barika da parce que ne ko i bɛna ko kɔnɔ i natɔla mɔgɔw y'i critiquer ka kuma caman fɔ mais i ye baara kɛ kama an ko mɔgɔw ka wele kana kunnafoni ka kɛ bɛɛ ɲɛna kɛnɛ kan ko de don hali mairie ɲɛda a lajɛ bi anw na don ani bi ni mɔgɔ min taara munumunu k'a lajɛ anw bɛna mairie kɔnɔ don min na da tun bɛ fa bɛɛ fɛ nka Dieu merci magasin kɛra ka koli bi ka tila tuguni ka nafolo to an ka kɛsu kɔnɔ min ka sababu bɛ taa fɔ $37,000 jate la an ka ɲɛmɔgɔ a n'a hakili ɲuman a ko n'i nana fɛn dɔ sɔrɔ i fana ka fɛn dɔ kɛ o kama ale ko ale nana bureau dɔ kɔnɔ a bɛ ka baara kɛ bureau dɔ kɔnɔ mais fana bi yɔrɔ min na bi anw valeur bonyana bureau fitinin ninnu ma n'i donna mairie kɔnɔ bi an bɛ ka fana mairie an bɛ ka bureau kura jɔ bureau in bɛ taa fɔ bureau 10 damadɔ la bɛɛ bɛ n'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ a bɛ ɲɛda de duguma an b'o nisɔndiya kɛnɛ kan anw nisɔnkadi fo ka tɛmɛ nka an bɛ population fana fo a fɔra ko décentralisation na sariya ko i ka commune kɔnɔ en tant que un bon citoyen ko n'i b'i ka taxe sara ko sariya b'i bolo i ka n'i ka commune kunnafoni ɲininkali kɛ ka na kɛnɛma kuma lamɛn mɔgɔ caman bɛ fɛn caman fɔ kɛnɛma ni e nana hakilimaya la ka na ɲininkali kɛ i b'a ɲɛdɔn a ka commune kɔnɔ ko pont dɔ tun bɛ yen pont min n'a fɔra ko commune den dɔ b'a jɔ maire ni aw minnu ye conseil jɛkulu ye ko a ma sɔn o kɔfɛ k'aw yɛrɛ ye pont jɔ ko pont in ma kɛ pont ye ko f'a kɛra cogo ye ka kasara lase fana ma ne bɛ min f'i ye n b'a f'i ye toujours k'a fɔ ko maninfin ye hakili de ye mairie baara fana tɛ kunfɛ baara ye a bɛ gafe dɔ de dilan u b'a fɔ ma ko PDSEC o PDSEC a b'a ka san 5 gafe de dilan n bɛ fɛ ka nin baara kɛ san 5 kɔnɔ anw ye pont in don o kɔnɔ anw ye pont in don o kɔnɔ k'a yira k'a fɔ a bɛna kɛ a bɛ PDSEC kɔnɔ ne yɛrɛ moi personnellement en tant que conseiller ne yɛrɛ delila ka taa n jɔ pont in na k'a yira maa dɔ la n k'o k'a jɔ o bɛ se fɔ mɔgɔ sigiyɔrɔma 2 ma mɔgɔ minnu bɛ kulema ji la bɛ k'a fɔra k'u k'a jɔ ko mɔgɔw y'u bali a b'u ɲininka ko jɔn de y'a yira u la ne tata fana de y'a yira u la n ko n'i ko i bɛ baara kɛ n'i bɛ se ka nin jɔ i b'a jɔ n'i bɛ se k'a jɔ parce que mairie t'a ka partenaire gagné ne nana k'i bɛna maire dɛmɛ a ka baara la a bɛ diya maire yɛrɛ ye o maire tɛ se k'a b'e bali o olu de taara gabakurun ton ka taa dunu ni bala fɔ a kunna kalo 9 mɔgɔw bɛ tɛmɛ nin na mais maire t'o kalama ne min filɛ ka kuma en tant que conseiller ne de y'a yira a la taara a biriki da ka dunu fɔ a kunna kalo 9 a mana maga a la don min na maire ye nafolo sɔrɔ k'a fɔ ko ale bɛ fɛ k'a ka sigida mɔgɔw bɔ gɛlɛya kɔnɔ maire ye hakilina ta k'a yira conseil jɛkulu la an bɛnn'a kan maire ye pont dilan minnu b'a fɔ bi k'a fɔ ko dɔ tun bɛna dilan ko u ni waleya ɲuman mais fana mara kɔnɔ ya bi pont caman bɛ yen dɔwɛrɛ yiral'u la o n'i ma se ka dɔ baara o to yen ka taa dɔwɛrɛ kɛ an bɛ pont caman ko f'u ye fana yan an mago bɛ min na min b'an ka PDC kɔnɔ halisa ka bɔ fana n'i bɛ ka don Bɛlɛkɔ sira fɛ ka bɔ ka taa Marobɛrɛtɛ ka pont bɛ yen dugu caman bɛ tɛmɛ sira fɛ a y'o jɔ maa mana jɔ an bɛ tɛgɛrɛ f'i kunna donc an tɛ machine pont jɔ cɛ mais u k'a dɔn k'a fɔ ko ni pont mɔgɔ minnu b'aw k'a dɔgɔyara u tɛ ko dɔn ne yɛrɛ ne wolola Banaŋabugu la le 3 août 99 an ka so de b'a da la i bɛ kɛngɛri majala min ye o y'an ka famille de ye le 3 août 99 o kɛra ne ɲɛ ɲɛna sanji nana k'anw ka so bɛɛ bin so ka dɔgɔ Banaŋabugu kɔnɔ a ma so min touché o y'a sɔrɔ pont ko kuma in tɛ fɔ ye hakilimaya la mais n'i tɛ min dɔn mɔgɔw ɲininka o kɔfɛ inondation kɛra siɲɛ 2 ni mɔgɔ min ko bi ɲinan ta ko wa ko pont dɔ de kɛra ko pont ka dɔgɔ peut-être i ka faamuyabaliya de don n'i ye Mali la bi inondation kɛra Mali fan bɛɛ bi hali jamana wɛrɛw ɲinanji partout dans le monde ji ma tiɲɛni kɛ yɔrɔ min na o bɛ yan ni mɔgɔ min ko k'anw ka fana ko ka pont ko maire ye pont de dɔgɔ i hakili i ye faamuyabaliya de fɔ don min na dugutigilakaw y'an wele ko dɔ ko a bɛna jɔ o don maire y'a sɛbɛn dɛ dugutigi bulon kɔnɔ mɔgɔ min ka bɛ pont jɔ a tigi nana fɔ ale ɲɛna don jumɛn ye k'a fɔ karisa n bɛna pont jɔ n'a y'a sɔrɔ a kelen de ko kɛ a ka bɔ k'o seereya maire de y'a fɔ an ɲɛna ne bɛ yen dugutigilakaw bɛ yen a kɛra an bɛɛ ɲɛna o dugutigi bulon kelen kɔnɔ yan maire k'u ma ye o chauffeur tu pont bɛ yen ale dɛmɛbaa don a t'a bali ka diɲɛ foyi la k'a ka t'o pont da pont tɔ bɛ fana nin sira kelen ka pont bɛ yen Ablaye ala bɛ fanga di mɔgɔ min y'a diya bɛɛ ka bila i kunna ko den dɔ ma wolo fɔlɔ o bɛna kɛ fanga ye Ablaye n'an bɛ fanga ɲini an ka fanga ɲini an ka ɲɔgɔn to yen n'i bɛ diɲɛ ko o kɛ a kɛ i k'i sigi ka ala kɔnɔ mais n'i k'i bɛ ala bɔ a la k'i b'a kɛ n'adamaden ye campagne bɛ yen dɛ mais campagne m'a fɔ ko ne ka ko ɲini ne Ablaye tɔgɔ walima ne k'e dɔgɔya ne k'e nani ou bien k'i buruja k'o de bɛ se ka se di ne ma ala tɛ se di maa si mɔgɔ kan bi an bɔra ka restitution min na an kunna wolola an y'a kɛ k'a ba ka juru sara k'a ba kabini an nana an m'an deli k'an bolo kɔrɔta an ka taa juru ta n'o y'a sɔrɔ an kun y'an bolo kɔrɔta ka taa juru ta an ye juru min sara $1,100,000 kɔ an tɛ se k'o sara wa an ma juru ta an ye juru sara k'a ba dɔrɔmɛ 1 t'an na ala sago i sago
an balona ka fɔ tata fane ni tuyale kan ye min ye maire yɛrɛ ye Abdoulaye Kulibali a yɛrɛ ye min fɔ o filɛ. Ne Abdoulaye Kulibali commune de Guinguinéo ka maire ne fana o wele kun tɛ juguman ye an ka 2021 kɔmasegili an ye sɔrɔ minnu kɛ ani an ye dépense minnu kɛ k'o kunnafoni di an ka population ma an kɔni ye baara fɛn o fɛn kɛ 2021 na n'an ye sɔrɔ fɛn o fɛn kɛ o sɔrɔ ninnu o musakara cogo minnu na bɛɛ ɲɛ de fɔra mɔgɔw ye fɔlɔfɔlɔ ye min ye an ka service technique bɛɛ nana préfet bɔra Joyila ka na président de conseil de cercle nana an ka dugutigi bɛɛ a bɛɛ nana société civile nana jeunesse nana kafo nana o b'a yira k'a fɔ an ye welekan min bila o ma o y'o jate olu bɛɛ sɔrɔlen kɛnɛ in kan o kɔni o ye ne yɛrɛ nisɔndiya kosɛbɛ kɛta caman kɛra mɛ an ka nisɔngɔko la dafɛ dugu kɔni de yera sanfɛlaw la n'a fɔ an ka dugu fɔlɔfɔlɔ min yera sanfɛ o ye Yɔla ye filanan ye Bala ye sabanan ye Njinna ye naaninan kɛra Warasala duurunan o kɛra Dieng fana de tora kɔfɛ fana quartier la fana quartier tɔw fana bɛɛ yera fana kura de ye n'o ye gauche ninnu ka quartier fana bɛɛ olu dan an b'a ɲini u bɛɛ lajɛlen fɛ siɲɛ wɛrɛ u k'u jija walasa an da bɛɛ ka kɛ 100% ye an ka ɲini ta o ye. Monsieur le maire n'i y'a fɔra ko fana ni a lamini kɛrɛnkɛrɛnnenya commune Guinguinéo yɛrɛ a faveur ye fana de ka tila k'a ye nisɔngɔ sara wɛrɛw la dafɛtɔ duguw ka tila ka fana dugukɔnɔna dan e yɛrɛ min maire ne sigima fana o ye bila hukumu jumɛn kɔnɔ. Bon ko nin di mɔgɔ si nisɔndiya parce que ni fana yɛrɛ y'a sara ka ɲɛ yɛrɛ hali fana ka tilancɛ saralen ka ca ka tɛmɛ dafɛ dugu ninnu bɛɛ kan. Ka kɔ nin ye ko ziradenkarila bɛ nata bɔ a fɛ an ye bɔlɔlɔw sanfɛla la nin waati laban ninnu na kunnafoni dɔw bɛ yen ka yira k'a fɔ ko fana sigiba dɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya k'u dɔ ko k'u bɛna pɔn dɔw jɔ fana ko e min maire ye k'i ye balan da o ko ɲɛ. O kuma min bɛ ka fɔ nin ye ne yɛrɛ to o kalama ni mɔgɔ k'a bɛ pɔn dilan yan anw k'a fɔ k'o tigi kana pɔn dilan bon ne t'a dɔn o bɛ se ka kɛ cogo min hali sisan n'a tigilamɔgɔ nana k'a fɔ ko ka pɔn wɛrɛ yira o la sa anw bɛ dɔ yira o la jɔta ka ca yan nɔ ka tɛmɛ kelen in kan nin kelen min fɔlen filɛ nin ye k'a fɔ ko mɔgɔ dɔw k'a b'a jɔ a tigi ma se anw ma hali n'a sɔrɔ a bɛ fɛ k'a kɛ peut-être a danna sira fɛ mais a ma se mairie ma fɔlɔ. Monsieur le maire ko san ye naliba min kɛra k'i ye pɔn dɔ jɔ ko pɔn kɛra sababu ye n'a ye kasara lase i ka dugudenw fana ma. O tigilamɔgɔ min b'o fɔ nin ye o y'o de ka hakilila ye ne tɛ jamakulu wulila ka na foli kɛ n na k'a fɔ ko pɔn in dilanla a ye nafa ɲɛ yanni pɔn in ka dilan fana bɛɛ b'a dɔn ni sanji kun nana mɔgɔ tɛ tɛmɛ o yɛrɛ fɛ bilen f'i ka taa munumunu CMDT kɔfɛ ni mɔgɔ dɔw ko a bɛ taa hali ni ye diɲɛ bɛɛ kɛ alijinɛ ye dɔw b'a fɔ ko k'olu bila janimɛ dɔ la n'o tɛ n'o kɔni tɛ pɔn in dilanlen a ye nafa ɲɛ mɔgɔw ye mɔgɔw nana fɔ m'a mɛn mɔgɔ fɛ fana k'a ye kasara lase a ma wa anw fana m'a dilan mɔgɔ tɔɔrɔ kama n'i k'i taara commune mɔgɔw fɛ k'i bila place dɔ la i kan ka kɛ commune den bɛɛ dɛmɛbaa ye. Monsieur le maire ko min ye kɔlɔnkɔlɔ ko ye k'u ye kangari da ye fana ko ka dɛsɛ ko den minnu fana bɛ ka bi kɔlɔn kɔnɔ k'i ka su ye olu fana. O bɛɛ ye dasago fɔ ye olu mɔgɔ kelen minnu bɛ ka fɔ n'i ko k'i b'o bali da o mɔgɔ kelen yɛrɛ de bɛ wuli k'a fɔ ko maire jugu b'an kunna a y'a don tan a y'a bɔ tan kɔlɔn minnu bɛ sen a kɔlɔn ninnu n tɛ ti bɔ a sen kuma kalama n b'a fɔ mɔgɔ ka kɔlɔnsen kumakan laban ye min ye n bɛ foli kɛ commune den bɛɛ lajɛlen ye k'a ɲini mɔgɔw fɛ u kana kuma lankolonw lamɛn fɛn min bɛ commune ta ɲɛfɛ o de ye an ka ɲɔgɔn bolo minɛ an ka ɲɔgɔn sen bila n'a ye mɔgɔ ta a y'a jija a k'a dɛmɛ walasa a bɛ se ka yɛlɛ sanfɛ a bɛɛ bɛ yɛlɛ sanfɛ ne nana maire la k'a fɔ ko ne nana maire la n bɛna fɛn ɲini a kɔnɔ n ma na o kama an dugulen dama bɛ ɲɔgɔn dɔn ne wolola fana y'a ka mɔ fana yan nɔ de dugulenw bɛ ne dɔn n ma maire dabɔ fɛn ɲini kama an b'a ɲini fana kaw fɛ an ka ɲɔgɔn minɛ bɛ nin. An balɔrɔ ka fɔ ni tun ye maire kan ye Joyila marabolo ɲɛma kɛrɛnkɛrɛnya sɔrɔ ye commandant ba ye préfet Abu Ndaw ale yɛrɛ ma kɛ nisɔndiya dogo kɛnɛ in kan k'a kɛcogo diyara ale ye kosɛbɛ an ka préfet labɛn. Ne tɔgɔ ye Abu Ndaw ne de ye Joyila préfet ni de ɲina collectivité fɛ la restitution publique ka kɔmasegili kɛ décentralisation nana fo ka taa se bi ma sariyaw changé la 052 de 2017 article 280 la ko maire kan ka kɔmasegili kɛ o ye baara mun kɛ san kɔnɔ ale ni PDSEG y'o exercice dessus avec la mairie a sababu ɲuman ye population ye n bɛ population bɛɛ fo k'a fɔ n'i y'a ye an sera nin résultat ma olu de sɔnna olu de ye sariyaw bato fo ka taa se nin résultat ma jama fana mako bɛ information de la kunnafoni lakika
je pense que ni kɛla lakika ye aw yɛrɛ radio mɔgɔw nana y'a ye a kɛla cogo min na a nafoloko kɛla cogo min na depuis exercice 2021 na a bɛɛ ɲɛfɔ la mɔgɔw ye question posé mɔgɔw ye faamuyali fanga sɔrɔ service technique ye question dɔw répond commune fana maire le premier responsable a ye question répond mais bɛɛ fo nin ye bɛɛ de ka effort ye mairie olu y'a kɛ cogo min na commune tɔw fana ka kɛ ten n'u kɛla vraiment kɔfɛ kuma vraiment a bɛ caman bɔ a la kosɛbɛ et n'u kɛla fana u bɛ mɔgɔw fana inciter u ka na commune na ka na u ka vraiment taxe sara ni présentation a ye fɛn bɛɛ concerné hali an tun bɛ gɛlɛya mun na samiya kɔnɔna na wuluwulu falen ji bɔlen o bɛɛ ye population fana ka baaraw ye n'an ye ɲɔgɔn faamu ni faamuyali nana minnu bɛ anw ɲɛ ma commencer olu fana ka degun ye mun ye u fana fɔ nin ɲɔgɔnna de nin de kan ka caya an fana bɛ yan en tant que tutelle ni restitution in kɛla population tun bɛ yen mɔgɔw ye faamuyali kɛ o de ka ɲi ni kunnafoniw ma di mɔgɔw ma a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ bɛɛ b'i ta fɔ i gɛrɛfɛlanin na o bɛ na jumɛn ye o kɔ ye futinɛ de ye population yɛrɛ k'a jateminɛ bɛɛ b'a fɛ sira ka dilan bɛɛ b'a fɛ dɔgɔtɔrɔso ka dilan bɛɛ b'a fɛ caniveau ka kɛ i ka da la mais ni fɛn min bɛ yen min ye soubassement ye n'o tɛ ka sara aw yɛrɛ y'a ye wariw tala yɔrɔ min na bɛɛ y'a ye k'a fɔ baara mun kɛla effort mun bɛ sen na donc ni bɛɛ cila k'o faamu c'est facile an k'a fɔ vraiment nin ma kɛ mais ne yɛrɛ kan ka jumɛn kɛ devoir obligation vis-à-vis de la commune an bɛɛ na ka mɔgɔw vraiment an y'a ye k'a fɔ bɛn bɛ yen o bɛn ka continuer n'o kɛla baara caman bɛ yen a bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ population fana n'an faamu an b'a fɛ o de ka kɛ n'o kɛla vraiment taɲɛ min an bɛ mun fɛ dɔ na fara kan o ye laɲini ye yan ka kɛ cercle a ko bɛ sen na tant que ni ma renforcer a baara bɛ gɛlɛya kosɛbɛ ni ma farati cercle tɔw bɛ tɛmɛ an na o tɛ an ka laɲini an b'a fɛ an ka taa ɲɛfɛ de. an b'a ladɔn k'a fɔ nin tun ye préfet kan ye a fɔra cogo min na a kɛra bonyamasegin ye ala ka nin ɲɔgɔn na o ni k'olu caya n'an bɔra ye ka to fana hali bi min mawuludu baaraw olu bɔra ka kɛ o sen fɛ u ka wajulikɛla mobili kura dɔ k'a di wajulikɛla ma kɛnɛ kan ye wa ko maa min y'a di a tigi ko k'ale tɔgɔ kana fɔ yaasa ka prɛtikɛ d'a ma kɛnɛ in kan yen nɔ maa dɔ b'u ka sira di an k'u lamɛn. ne ye vie minɛnba Bagayogo ye fana section président filanan o ye ne ye Amsaddin an bɛ mawuludu kɛnɛ kan an karamɔgɔ n'o Sherif Sɔni Madani Hayidara an b'an to yan ka foli bila ka taa ale ma min fɔ mawuludu ko la mawuludu yɛrɛ de ye an ka ɲɛnamaya ye n'a fɔra ko kira cira an bɛɛ ka hɛrɛ kama fɛn min cili ka hɛrɛ kama o cili o y'i ka nisɔndiya ko de ye mais wulibali min an karamɔgɔ n'o Sherif Sɔni Madani Hayidara ye ale de ye nin sira siɲɛ k'a yira an na depuis an y'a daminɛ fɔ bi an y'a ye an ka hɛrɛ de b'a la parce que a kɛra sababu ye bɛn kelenya ɲɔgɔn kanu o donna an ka dugu kɔnɔ fana yan a ka kɛnɛ kan an y'a ye ko balanako dɔ kɛra kɔnɔ na o balanako o ye mun ye an balimakɛ dɔ de ye parado kura san ka di an ka karamɔgɔ ma n'o ye Abubakar Jakite ye an balimakɛ in ko ale tɔgɔ kana fɔ yɛrɛ ale y'a di a ma mawuludu bonya kama kira bangeni bonya kama n'a bɛ fɛn fɔ an ye a bɛ ala kanu de fɔ n'o tɛ ne bolo katikati a wari ka ca mais ni mɔgɔ min y'a ye k'a ta k'a di ala ma a bɛ fɛn min yira an na ala kanu kira kanu o de don vraiment kumakan laban an bɛ min fɔ mɔgɔw ye minnu sɔmina olu de y'an tɔw dan minnu sɔmina olu de y'an dan n'i kɛlen ka katikati di i ye fɛn dɔ de ye o la an b'a ɲini bɛɛ fɛ hali n'i se kɛra marabatigɛ ye kira bangendo su a di dɔ ma i ka nisɔndiya n'a ye mawuludu kama mɔgɔ bɛ yen n'i ye mɔgɔw la nisɔndiya ka fɛn kɛ mɔgɔw ye mawuludu kama ala b'a a yɔrɔ yira i ka ɲɛnamaya la a b'a yira i ka alikiyama la. ne y'a Bagayogo ye fana section baarakɛla ye Amsaddin sira kan an bɛ mawuludu kɛnɛ kan an bɛ fɔlɔ ka ala fo k'an karamɔgɔ fo n'o ye Seydi Sherifu Usumani Madani Hayidara ye nin de y'ale ka laɲini ye diinɛ na bɛɛ ka se k'a faamu i sigiyɔrɔ la nisɔndiya ni bɛn ni kelenya kan ale de wulila k'i jɔ ni mawuludu ye vraiment an b'o foli k'a la vraiment mawuludu ko kɔni an nisɔndiyara fo ka dama tɛmɛ mawuludu a kɛra bonya kɔnɔ wa an balima min fana ye mobili san ka di Abubakar Jakite ma vraiment a diyara an ye a bonyana an ma ka nin kɛ ala kama k'a tigi tɔgɔ kana fɔ vraiment o diyara an ye an b'a fo k'a barikata k'a koɲuman dɔn ka tila k'i abula yɛrɛ fo an b'i fo ala ka si ni kɛnɛya d'i ma k'i wasa i ka baara kɔnɔ. an b'a ladɔn k'a fɔ ni tun ye vie minɛnba Bagayogo ka taa se Yaya Bagayogo u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ ni ɲumanɛw ala kɛnɛya tila u ni ka ninnu caya n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔ kan Umu Danbele mun b'e bolo. an karamɔgɔ an taga sin jamana kan fɛn min ye PCC politiki tɔndenw ye olu ye danaya da ko kura CPGP kan n'ale ye sini jamana ɲɛma ye u ka lajɛrɛba dɔ senfɛ min kun cɛra sibiri tɛmɛnen na ni ɲɛma in sɔrɔli PCC kan o bɛnna diɲɛ jamana dɔw ma i n'a fɔ Irisi jamana ale ni Cote du Nord n'an bɔra yen an taga Royaume ale ye marabagajɛkulu ɲɛma sugandi k'a sigi sen kan ni dɔgɔfurancɛ in yɛrɛ kɔnɔna la
min kun ye lezis ale ka barabla senfɛ ni waati na maa min yɛrɛ sugandilen filɛ na jirala k'a fɔ ko sɔrɔ minisiri kɔrɔ kun don n'an bɔra yen nɔ an bɛ taga Niger jamana kan fɛn min ye jatigɛwale dɔ kɛra Niger jamana kɔnɔna la min kɛra sibiri don Tilaberi mara la a jirala k'a fɔ ko maa 12 ɲɔgɔn k'olu de bɔnɛna u ni na wale in juguyara kosɛbɛ seede dɔw ka fɔlɔ y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye État islamique ye n'ale ye diɲɛ dansako kulu tigilamaw ye k'olu de ye nin wale in kɛ n'an bɔra yen nɔ an bɛ taga Cadi jamana kan wulikajɔ min kɛra Cadi jamana kan dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen kɔnɔna la min ye jamanaden caman n'olu bɔnɛna u ni na jamanaden dɔw y'a jira k'a fɔ nin dɔgɔ furancɛ in kɔnɔ k'u tɛ jɛn n'a ye bilen ko fɛn min ye dɔnnatɛmɛ fanga ɲɛmaa ye n'ale ye Muhamadu Idrisi Devi ye k'u b'a ɲini a fɛ k'a ka taga ka bɔ u ka jamana kɔnɔ nin waati in na an karamɔgɔ kun ye min sɔrɔ ne kun ye olu dɔ ye. Omu Dambele i y'a fɔ cogo na bɛ dugawu kɛ jamana ninnu yarabi ala an ka jamana ka se jamana wɛrɛw ma ala ka basigi lafiya ni k'o cogo ka badabada basigi k'o cogo an ka jamanaw kɛɲɛna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na n'an bɔra yen ko n'i ma don dɔ sɔgɔmada to yen don dɔ wuladatigi ɲɛna min an dusukun kamikaminen ye an kɔrɔkɛ n'i y'a sɔrɔ ye Seydou Sako NDC Almami ala ma ɲinɛ ale la o denkɛ Seydou Sako Masaramanikɛ wele sira ale ma a kɛra ntɛnɛndon farigwan dɔ sen fɛ a tun bɛ lapitani n'i y'a sɔrɔ Denmugu u y'a lasegi k'a labila ka na so a fatura ntɛnɛndon a janajaw bɛɛ lajɛlen kɛra o ntɛnɛn kelen ye Seydou Sako a fatura ka muso kelen ani den caman ta kɔ an bɛ dugawu kɛ ala kɛ barabara nɔgɔya ka kɔto nɔgɔya yɛrɛ ye a y'an kɔ kiti min ala ko nɔgɔya an n'a bɛ taa jɛma ala ko nɔgɔya ala k'anw yɛrɛ ɲɛ k'an da don kɔnɔ